an balma Sherifila Jabarani filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn foli ko ta ko ɲɛsin aw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin y'a tuma seli jɛmukan min ni an b'a fɔ ma ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw ani jiri forobatigiw a bɛ olu bɛɛ lajɛlen kofɔ nin ye an ye bi an bɛ Madame Siri Bara ni ale lakodɔnnen don jɛgɛko bunako kan bi an b'ale ka du kɔnɔna na an bɛna masala fɛn min kan o ye jɛgɛ nafa jumɛn b'a la Mali ka sɔrɔ bunakun kan wa Madame Siri Bara a yɛrɛ donna jɛgɛ mara in na waati jumɛn ninnu na kɛ ɲininkaliw ye aw bɛna min sɔrɔ émission Ciwara kɔnɔna na waati kunkurunin i tɔgɔ ani jamu se k'o fɔ an na. Tabarakalla ne tɔgɔ Madame Siri Bara Fatumata Diallo bɛɛ ko Fati Diallo. E ye jɔn ye? Ne ye cikɛla ye ni n ko ni cikɛla ye parce que n bɛ cikɛ bolo naani baara dɔ kan n'o ye jɛgɛ baara ye parce que cikɛ ye bolo naani de Mali kɔnɔ yan mɔni i yɛrɛ y'a fɔ cogo min bagan mara sɛnɛ ani yiriforo baara donc a bolo kelen ne bɔla mun ye jɛgɛ baara ye n bɛ jɛgɛ baara jumɛn fana kɛ n bɛ jɛgɛ mara n b'a bayɛlɛmɛ n b'a feere. ɲininkali fɔlɔ min b'an bolo an bɛna ɲininka fɛn min na yalwa jɛgɛ mara n'i ko jɛgɛ mara maa caman b'a dɔn foro kɔnɔnaw walima dingɛ kɔnɔnaw la jɛgɛ dingɛw kɔnɔ nka an ɲɛ b'a la e fɛ yan an ɲɛ b'a la jɛgɛ i kɛlen bɛ ka jɛgɛ mara yɔrɔ k'o dilan i ka so yalwa kun jumɛn nana n'o ye hakilina jumɛn y'i bila o la? Tabarakalla o ɲininkali diyara n ye parce que mana ɲininka la cogo o cogo hakɛ o hakɛ la a ka di n ye pour que mɔgɔw ka se k'a faamu halisa k'a fɔ jɛgɛ mara bɛɛ bɛ se ka kɛ jɛgɛ mara a bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ tant que ni ji b'i bolo i bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ jɛgɛ mara yɛrɛ nana cogo di kamara jɛgɛ mara nana parce que jɛgɛ dɔgɔyara an fɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ fɔlɔ bɛɛ b'a dɔn Mali ɲɔgɔn tun tɛ an ka dafe dugu in bɛɛ la jɛgɛ tun bɛ bɔ Moti ka taga yɔrɔ bɛɛ taa Burkina a bɛ taa Côte d'Ivoire a bɛ taa Ghana bɛɛ y'an dɔn n'o ye mais san laban na jɛgɛ nana dɔgɔya jɛgɛ banna ji kɔnɔ parce que jɛgɛ mɔbaga cayara a mɔbaga jugu cayara bɛɛ donna la a kɛra a bɔra siyako la a kɛra tubabu b'a fɔ ma ko profession donc profession do bɛɛ mɔgɔ bɛ se k'a kɛ i b'a kɛ mɔgɔ cayara jɛgɛ yɛrɛ ma jɛgɛ dɔgɔyara ji kɔnɔ ani wagati yɛlɛma yɛrɛ cogoya n'u b'a fɔ ma ko changement climatique a ye jiko dɔgɔya sanji dɔgɔyara foyi tɛ n'a na tuma na donc o bɛɛ ye kɔlɔlɔ ye mun y'a to jɛgɛ dɔgɔyara an fɛ Mali la bon jɛgɛ dɔgɔyalen an ka ɲɛmɔgɔw ye hakilinata ta n'o y'an ka gouvernement ye ko jɛgɛ dɔgɔyara an bɛ fɛɛrɛ jumɛn kɛ pour que jɛgɛ ka se ka na Mali la dun ka fa ka se ka sabati ni jɛgɛ côté toujours o de na ni jɛgɛ mara hakilinata ye Mali la a bɛ fɔ ma ko pisciculture pisciculture nana pisciculture n'a fɔra dɔrɔn jɛgɛ mara mana fɔ dɔrɔn i y'a fɔ cogo min mɔgɔ hakili bɛ taa dugumakolo la dingɛ taa jɛgɛ dingɛ la a bɛ taa jɛgɛ jibaw la taa musakabaw la bon a yera jɛgɛ dun a musaka n'a fɛn ka ca cogo min mɔgɔ dama dama bɛ an ka mɔgɔw la an ka baarakɛ mɔgɔw la minnu tɛ se ka jɛgɛ dingɛ bɔ u yɛrɛ ye misali la jɛgɛ dɔgɔyara jɔnni min y'a dɔgɔya a mɔbagaw jɔnni y'a mɔbagaw ye a fanba ye an ka bosow ye an ka mɔnikɛlaw ye ni jɛgɛ dingɛ dilanni nana jamana kɔnɔ ɲɛ kan ka tilenni kan ka kɛ olu de ma fɔlɔ pour que ka olu dɛmɛ a baara la ka u dɛmɛ u k'a sɔrɔ pour que dɔɔni min bɛ to ji kɔnɔ o bɛ se ka kisi cogo min mais o ma k'a la kosɛbɛ parce que jɛgɛ dingɛ bɔ kɛra ni se bɛ minnu ye u b'a bɔ
a ka di n ye tɛ dɛ ni se b'i ye i b'a bɔ parce que musaka ko don an ka mɔnikɛla don si kelen kelen kamara a tɛ se ka jɛgɛ dingɛ bɔ a yɛrɛ ye awɔ jɛgɛ dingɛ ninnu fana hali n'i y'a bɔ k'a fɔ dugu kuturu ka jɛ jɛgɛ dingɛ kelen na nafa a tɛ se k'u balo donc o hukumu kɔnɔna de la jɛgɛ dingɛ kɛbagaw ni minnu kan k'a kɛ réellement o de ka dɔgɔ ka tɛmɛ minnu bi k'a kɛ yɛrɛ kan maintenant nin n'a ta bɛɛ kɔnɔna na jɔnni la gosilen don a la kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan o musolakaw ye musolakaw dugukolo t'u bolo bɛɛ b'o dɔn musaka kuma tɛ donc dugukolo t'i bolo musaka t'i bolo tellement o yɛrɛ t'ulu bolo olu yɛrɛ bolo muso yɛrɛ man kan ka jɛgɛ mara kɛ a gɛlɛya sababu fɛ donc lamɛn cɛw dɔrɔn de ka baara dɔn or jɛgɛ baara dun ye musow de mɔnikɛla mana ka jɛgɛ mɔ dɔrɔn a banna a tilala muso de b'a tɔ bɛɛ kɛ donc hakilinata ta muso minnu bɛ ka jɛgɛ baara kɛ jɛgɛ tɛ ji la bilen u bɛ jɛgɛ sɔrɔ cogo di u dun ka musaka bɛɛ sirilen don la donc fo hakili falen falen ka yira an bɛ solution jumɛn sɔrɔ a la à l'époque an ka directeur national dɔ tun bɛ yen ko Eri Kulubali ale tun ye mɔnikɛlaw bɛɛ ka directeur ye mɔgɔ min don vraiment n'i sera a ma i ka baara la a b'i bilasira an y'a masala ale de ye nin hakili di ne ma ko madame Serebara baara dɔ bɛ yen n taara n y'a tɔnsigi kɛ a ma se ka waleya Mali la bɛnɛ y'a waleya n'i bɛ se k'a waleya ne bɛ se k'a ɲɛfɔ i ye bon a nana a ye ɲɛfɔli kɛ n ye ala y'a kɛ ɲɛfɔli in kɔnɔna na an ye menuisier wele an ye kɛsu dɔ dilan a yɛrɛ de ye ne ka kɛsu fɔlɔ dilan ne b'a dilan don ala se tɛ ne ale de y'a dilan a ka wari la an ka n'a sigi ale yɛrɛ bara k'a lajɛ après a yɛlɛmana ka na ne bara donc an ye kɛsu in dilan o de senfɛ hakilinata nana o de la ko n'an ye nin dilan bɛɛ bɛ se ka jɛgɛ mara a ka so bɛɛ ni yɔrɔ ni dugukolonin b'i bolo hali ni kɔlɔn b'i bolo i ka so i bɛ se k'a mara a kɔnɔ i bɛ jɛgɛ sɔrɔ i bɛ a feere i bɛ balo fana ala sago sago musow bɛ baara sɔrɔ denmisɛnninw bɛ baara sɔrɔ dutigi fana ka nan bɛ ja ala sago sago hakilinata de nana kɛsu nin dilanni ye so kɔnɔ parce que a bɛ se ka sigi yɔrɔ bɛɛ a bɛ se ka sigi bili sanfɛ a bɛ se ka sigi kuru kɔnɔ tilenin bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ se ka sigi voilà o kɔrɔfɔ ɲɛna ale bi fɛn min ye jɛgɛko lahalayaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ mara so kɔnɔ yalwa nafa jumɛn b'a la jɛgɛ mara so kɔnɔna na nafa jumɛn b'a la nafa caman b'a la jɛgɛ mara yɛrɛ nafa caman b'a la parce que baara bolo don nafolo sira tagama bolo don quoi a bɛ komi jago tɔw donc n'i y'a kɛ so kɔnɔ a b'a to i b'i janto a la ka ɲɛ so kɔnɔ a b'i ɲɛ kɔrɔ denmisɛnninw bɛ se k'a ye ka ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ gansan mana na i ka so kɔnɔ a bɛ se k'a ye ka ɲɛ bɔ a fɛ a bɛ kɔlɔsili fana ka di wa dépense bɛrɛ fana t'a la ale nafa ka bon kosɛbɛ bon n'i y'a k'i tagabolo fana ye jagobolo de don parce que ne mun filɛ k'a kɛ nin ye ne bɛ bɔ don mun ka na nin baara in kɛ ne tun bɛ baara kɛ bureau climatisé de kɔrɔ n'i y'a ye bureau climatisé bila ka na tile kɔrɔ ça veut dire musokɔrɔba ye fɛn dɔ de y'a la donc mɔgɔ ti fɛn duman bila ka na fɛn wɛrɛ la gansan ni i bɛna mun na n'o man fisa ne nafa t'a la donc nafaba de b'a la parce que n'i ye nin kɛsu kelen kelen fɛn fɛn ye kamara a kelen kelen bɛɛ an bɛ se ka jɛgɛden 250 k'a kɔnɔ kɛsu kelen o kelen an bɛ manɔgɔ den 250 k'a kɔnɔ n'an b'u k'a kɔnɔ tuma o tɛ tɛmɛ gramme 15 k'a cayalen gramme 25 mais kalo 6 kɔnɔna na i bɛ se ka manɔgɔ a dɔgɔyalen n'i y'a poids bɛɛ fara ɲɔgɔn b'a fɔ ma poids moyen i bɛ se ka gramme 700 sɔrɔ a kɛsu kelen kelen bɛ jɛgɛ kelen kelen bɛɛ i bɛ se k'o sɔrɔ a la c'est à dire dɔw bɛ taa kilo kelen dɔw kilo kelen ni tila dɔw gramme 500 dɔw gramme 400 donc n'i ye poids moyen ta a dɔgɔyalen i bɛ gramme 700 sɔrɔ n'i y'o sɔrɔ jɛgɛden 250 la k'a feere hakili la n'i ye jate bɔ i b'a dɔn dɔɔnin b'a la donc n'i y'a wusulen yɛrɛ feere mɔgɔw b'a wusu cɛ kurulen parce que i b'a wusulen feere a ka di surtout anw b'a kɛnɛ kɛnɛnin yɛrɛ de wusu k'a feere produit fosi tɛ k'a la i b'a wusu a kɛnɛ kɛnɛnin sɔrɔ don min i b'a dun o don ou bien n'a jɛ i b'a bila ka frigo la i b'a kɛnɛ kɛnɛnin bila ka frigo la donc nafaba de bɛ jɛgɛ kɛsu in na a b'a to fana muso minnu bɛ so kɔnɔ n'u tɛ taga yɔrɔ la u bɛ baara sɔrɔ a b'a to fana hali n'i bɛ taa la mɔgɔ si ka sara t'i bɔ bi kamara donc a bɛ kɛ sara tɛ labɔli kɛ ko dépenses ka ca donc n'i ye nin kɛ bolominɛ yɔrɔ ye sanfɛ a t'i ka baara sa ani baara wɛrɛ bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ baara caman bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ dépense t'a la a ma se f'i ka baarakɛden ta a kama
i yɛrɛ bɛ so kɔnɔ i n'i ka denmisɛnninw n'i ka denbaya ni cɛ a bɛ fɛn caman fana tɛmɛ kan dumuni bɛ d'u ma su fɛ a bɛ d'u ma tile fɛ i b'a ji falen a banna dépense t'a la sɔrɔ ka bon fana donc denmisɛnninw fana minnu sigilen k'u tɛ baara kɛ ko baara t'u bolo ni u sera ka nin kɛ denmisɛnninw ye nin matarafa k'a di a ka di denmisɛnninw ye bi ala ni tiɲɛ a ka d'u ye bi a bɛ belebeleba bɔ chômage la vraiment a diyara u ye denmisɛnw ka baarako gɛlɛya ye donc ni o sera ka kɛ denmisɛnninw fana ye k'u sigi hali ni bɛ a baara ka ɲi mɔgɔ kelen kelen de parce que k'a fɔ ka nin ta ka mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 jɛ kelen na i tɛna nafa y'a la baara mun don fana cɛsiri baara donc mɔgɔ jama baara tɛ n'i ye nin ta ka di jeune kelen kelen bɛɛ ma k'a lasigi jeune kelen ye nin bac 4 dilan k'a d'a ma nin kɛsu 4 dilan k'a d'a ma ka jɛgɛ k'a la ka manankunin fitinin d'a ma hali ni i kana foyi wɛrɛ d'a ma dumuni n'a fɛnw san k'a d'a ma dɔrɔn a banna kana dɔrɔmɛ 1 d'a ma i k'a fɔ a k'a débrouiller n'a ye pêche fɔlɔ kɛ n'a ye mɔni ko fɔlɔ kɛ k'a feere a bɛ se ka bac wɛrɛ san ka fara kan a mɔni ko a bac 1 san ka fara kan mɔni ko 1 mɔni ko 1 san kɔnɔ mɔni ko joli bɛ se ka mɔni ko 2 donc san kalo 6 n'a ye mɔni kɛ ni tiɲɛnikɛla tɛ a bɛ se ka 1 dilan ka fara kan donc san kɔnɔ a bɛ se ka 2 dilan ka fara kan o tɔnɔ bɛ se ka 2 las'a ma ni denmisɛnnin mɔgɔ k'a bɛ fɛ ka baara kɛ a bɛ se ka ɲɛtaa kɛ fo ni yɔrɔ t'a bolo donc baara mun don a bɛ denmisɛnninw minɛ nafaba de don. madame Serebara y'i da maga jɛgɛ ninnu ka dumuni ko la sisan yalima dumuni min bɛ di jɛgɛ ninnu ma a bɛ bɔ min wa dumuni yalima aw b'a sɔrɔ gɛlɛya la wa. vraiment i ka nin ɲininkali diyara ne ye nin ɲininkali tɛ madame Serebara kelen dɛ ne bɛ nin ɲininkali kɛ ka nin welewele da in kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jɛgɛ mara i kɛra kesu ye i kɛra dingɛ ye o nin gɛlɛya de b'an bɛɛ kan kamara jɛgɛ dumuni ka gɛlɛn fo k'a dama tɛmɛ o de bɛ caman yɛrɛ siran mɔni jɛgɛ mara ɲɛ hali an mun bɛ kɛso fitinin ninnu kɛ a dumuni ko a kamanagan banna kuma tɛ minnu bɛ jɛgɛ dingɛ kɛ minnu jɛgɛ bɛ se ka kilo joli dun tile kɔnɔ donc a ka gɛlɛn ma fo k'a dan tɛmɛ parce que anw ka kesu ninnu anw tɛ se ka an ka farafin dumuni ninnu d'u ma parce que ji ka dɔgɔn ji kɛnɛ ka dɔgɔn n'i ye farafin dumuni n'a tɛ fogon sanfɛ n'i y'a d'u ma n'a jiginna du kɔrɔ a b'i ka ji toli joona ni ji tolila jɛgɛw oxygène bɛ tigɛ o la donc a b'u faga ji toli man d'u ye donc il faut que dumuni mun bɛ fogon sanfɛ n'u y'a dun n'a to tora a tɔ fogonen bɛ to sanfɛ i bɛ se k'a cɛ n'i m'o kɛ donc o dun tɛ se ka sɔrɔ ni an ka tubabu dumuniw tɛ a bɛ fɔ mun ma industriel dun da ka gɛlɛn an ka manɔgɔ dumuni bɔrɔ 1 kilo 15 a ɲuman yɛrɛ ne yɛrɛ y'a ɲuman manɔgɔ dɔrɔn b'a dun a ɲuman bɛ Bakari Jalo yɛrɛ fɛ yen bɛrɛ t'a jɛ 4000 na bɔrɔ 1 bɛrɛ t'a jɛ 4000 na bari fɛn min 3000 ni kɔ la y'a dɔn i b'a fɔ bɛrɛ t'a jɛ 4000 na o ye bɔrɔ 1 fana kilo 15 donc o de kesu nin dun 1 bɛɛ bɛ bɔrɔ 3 ta kalo 6 kɔnɔ kesu kelen dumuni ye kilo 45 ye tile kɔnɔ tile parce que b'u bonya bɛɛ dɔ bɛ fara dumuni da kan a ti tɛmɛ mun kan kɔni kilo 45 kɔni i bɛ jate b'o kan kalo 6 kɔnɔ donc a ka gɛlɛn donc solution si t'o la kamara fo gouvernement yɛrɛ ka fɛnkɛ sigi dumuni dilanyɔrɔ sigi n'a b'a fɛ jɛgɛ fɛn ka développer jɛgɛ mara ka développer Mali kɔnɔna na fo a ka jɛgɛ dumuni usine sigi an fɛ yan tiɲɛna o ka kan a ka sigi an fɛ yan fɛn fana bɛ yen mun komi u bɛ fɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ baara la sisan ani ka musow dɛmɛ n'i taara Nigéria hali ni jɛgɛ dingɛ 1 bɛ mɔgɔ min bolo i b'a sɔrɔ a ka jɛgɛ dumuni dilanni usine locale b'a bolo a ka machine b'a bolo min b'a ka dumuni dilan formule bɛ bɛɛ bolo donc ni u ye denmisɛnninw yɛrɛ bila o kan ka denmisɛnninw organiser ka u bila dumuni dilanni la à échelle fitinin na o fana ye baara ɲumanba de o bɛ kɛ sababu ye u bɛ baara sɔrɔ u b'u yɛrɛ dɛmɛ musow fana bɛ baara sɔrɔ an bɛ ala dɔn n'a ye k'a fɔ ko nin jɛmukan in ko a sababu ɲuman o bɛ sɔrɔ usine Stone de fɛ usine Stone ale de kɛlen don ka jɛmukan in k'a don yɔrɔ ma dɔn hali bi madame Serebara i bɔra k'i da don jɛgɛ la jɛgɛ nafa min b'a la jɛgɛ mara nafa min b'a la wa a bɛ se ka fantanya denmisɛnw ka baarako gɛlɛya a bɛ se ka kɛ sababu ye ka belebeleba b'o la o kadira kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw u kan ka jɛgɛ mara ka baarakɛbagaw k'u dɛmɛ o b'an bila ka ɲininkali min tɛnku i la o y'a ye k'a fɔ yalima aw ka nin baara kɔnɔna na yalima aw bɛ dɛmɛ sɔrɔ la wa ka bɔ jamana wɔɔrɔ la ONG dɛmɛbagajɛkulu yalima est ce que maa bɛ yen bi minnu kɛlen don ka wuli ka aw dɛmɛ
i n'a fɔ maa caman bɛ u ka baara wɛrɛw la cogo min na u bɛ dɛmɛ sɔrɔ est ce que yalwa aw bɛ dɛmɛ sɔrɔ la bon dɛmɛ modèle ka ca dɛmɛ dɔ bɛ o kalan ye n'u tubabu ko appui technique ne Fatim ma mɔgɔ ne madame Serebara ni appui technique sɔrɔ gouvernement fɛ parce que hali ɲina décembre tɛmɛnen na u y'an bila ka taa kalan dɔw la parce que pisciculture problème ye kalan de ye caman donna la k'a sɔrɔ a ma kalan bɛɛ kan karilen de seginna ka na kalan ɲini tuguni a dun wari ka ca u ma pour que ka don a la f'i ka kalan de k'a ɲɛdɔn caman donna la a kanu fɛ k'a sɔrɔ olu t'a ɲɛdɔn u b'a ye télé la hali caman bɛ kesu ye télé la a bɛ taa kesu dilan ka jɛgɛ k'a kɔnɔ u kan karilen kɔfɛ de u segin kana ɲininkali kɛ a bɛ kɛ cogo di donc o de i bɛ fɛn fɛn na f'i ka kalan i k'a ɲɛɲini bon ala ni tiɲɛ a ɲɛɲinini an kɔni mana se an ka direction mɔgɔw ma an ka pêche mɔgɔw direction nationale t'o ye direction régionale t'o ye ne kɔni mana se a fɛn fɛn ma hakili ni falen na appui conseil o b'a fɛngɛ a ka direction régionale yɛrɛ ye mɔgɔw yɛrɛ bila ne yɛrɛ ka bolo kan mago b'u la tuma o tuma n'a bɛ fɔ o ma Bekayi Tangara donc a ka directrice régionale madame Meti a y'o bila ne yɛrɛ ka bolo kan a ko madame Serebara ni mago bɛ appui conseil la tuma o tuma se an ma problème t'a la an bɛ yan o de kama bon gouvernement fana y'a direction nationale fana bila ka taa formation na Jalo ka ferme la a ye caman fara ne yɛrɛ ka dɔnni kan parce que i y'a dɔn cogo o cogo i bɛ mɔgɔ sɔrɔ mun b'i ɲɛ donc gouvernement ko tulo bɛ taa kalanso donc an ka chambre d'agriculture fana APCAM a n'an ka chambre d'agriculture an ye programme dɔ sɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma PAPAM olu fana ye ne dɛmɛ kosɛbɛ u ye ne dɛmɛ u ye équipe minɛnw di yan u ye minɛn kɛsu 10 sigi ne ni n ka tɔn ye ɲinan fana FAFI ministère promotion de la femme et de l'enfant ɲɛ bɛ kɛsu 10 minnu na yan olu de y'a financé ne ye kɛsu minnu filɛ nin ye yan bi olu de y'a financé ne ye pour que n ka se ka tɛbɛn marali essayer k'a lajɛ n'a bɛ ɲɛ bon ala y'a kɛ an ye tɛbɛn essayer o kɔni ma se ka ɲɛ kɛsu kɔnɔ mais an ma nimisa la an y'a yɛlɛma ka kɛ manɔgɔ ye bi an b'a dɔn an ye dɔ sɔrɔ ka fara kan an ma san sɔrɔ a la fɔlɔ mais hali ni taara kɔfɛ i bɛna kɛsu 3 kura ye an ye mun dilan a bɛɛ sɔrɔla nin fɛn in de fɛ donc an ye o dɛmɛ kɔni sɔrɔ chambre d'agriculture fana u b'an dɛmɛ vraiment n'o kɔni bɔra n'o tɛ ko ka warijɛ ta k'a di an ma ni voilà ni nin yɔrɔ tɛ chambre APCAM ka programme PAPAM ani ministère de la femme ka programme FAFI olu kɔni fila ye kɛsu dilan an ye donc APCAM kɔni y'a dilan n ka tɔn ye coopérative ye mais FAFI y'a dilan ne yɛrɛ ka entreprise individuelle ye ka nin jɛmukan in kɔfɛ ala sɔnna ma n y'a f'i ɲɛna cogo min na an bɛɛ na kɛ jɛgɛ ne ko jɛgɛ kɛsi kelen in kɔnɔna na nafolo kasabi joli bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ n'i y'a jɛgɛ feere i ko kalo wɔɔrɔ bon a bɛ dépend n'i ye kalo wɔɔrɔ n'i y'a fɛngɛ san kɔnɔ parce que i bɛ mɔni ko 2 de kɛ san kɔnɔ i bɛ se ka kilo 500 ɲɔgɔn sɔrɔ kilo 500 an ka kɛsu ninnu ne yɛrɛ fɛ ne bɛ jɛgɛ kɛnɛ yɛrɛ kilo feere 500 manɔgɔ in a kumaba ne b'a feere 500 ni n b'a feere parce que kilo 500 kilo hali ni ko i b'a balolen san i tɛ jɛgɛ balolen Bamakɔ dɛ i b'a san mais a ka ca Ala fɛ ne b'a wusulen de feere ni ne b'a wusulen feere ni k'i mago bɛ kilo 10 na ne bɛ kilo 10 mɔ n b'a wusu k'a d'i ma 500. donc jɛgɛden kelen o bɛ taa kilo joli la jɛgɛ dɔw bɛ ne bara a bɛ kilo 1 tila bɔ kilo 1 tila donc jɛgɛ dɔw bɛ kilo 1 tila bɔ jɛgɛ dɔw bɛ kilo 1 bɔ jɛgɛ dɔw kilo kilancɛ donc n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o de bɛ taa à peu près 700 grammes la moyenne i y'a ye donc i mana feere cogo o cogo i mana feere cogo o cogo i bɛ bɔ surtout n'i y'a wusu k'a feere i bɛ se k'a musaka parce que n'an bɛ bac livrer an b'a livrer ni jɛgɛden 250 ye kalan b'a la an b'a kɔlɔsi bolo kalo 2 pour que an ka d'a la k'a ma tiɲɛ donc o bɛɛ b'a musaka la a minɛn fɛn fɛn bɛ taga fɛ o bɛɛ bɛ musaka la san kelen mɔni yɛrɛ n'i ye san kelen récolte yɛrɛ kɛ i bɛ se k'o musaka yɛrɛ bɛɛ bɔ siɲɛ kelen o la i kɔni tɛ foyi wɛrɛ bɔ tuguni fo i bɛ jɛgɛden san i bɛ dumuni san dumuni bɔrɔ 3 jɛgɛden 250 a cayalen 20,000 donc i ka dépense bɛɛ y'o ye hali n'i b'a kɛnɛ feere o la i bɛ bɔ kuma tɛ ne b'a wusulen feere baara man di k'a bɔ n terikɛ tɛ tɛmɛ o kan baara man di k'a bɔ baara in ka di kosɛbɛ wa n dalen b'a la k'a fɔ baara in a na don ba la k'a sababu kɛ a bɛ nafa min lase jamana ma sɔrɔ taasiraw fɛ ani dunkafa sabatili la nka madame Serebara an b'i ka jɛgɛ kɛsuw ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ fana la i n'a fɔ i kɛlen bɛ ka nakɔ ni fana na bɛn kɛrɛfɛla la ayiwa jɛgɛ mara ani nakɔ sɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya so kɔnɔna na très bien u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye très bien nakɔ sɛnɛ de kɔnɔna jɛgɛ mara in ɲɛ
i dono fɔlɔ de la n dono fɔlɔ de la o fana taara ka n'o ye jamana kɔfɛ ani an ka chambre d'agriculture fana ye bila o sira n taara fo n taara kalan kɛ ala ni fafa sababu ani ministère de l'agriculture o ye n bila ka taa a kalan na n taara a kalan na n nana commencé bɛ musow kalan parce que i b'a dɔn ni fɛn cayara ni mɔgɔw cayara duguba kɔnɔ gɛrɛ bɛ kɛ sɛnɛkɛ dugukolow de la sɛnɛkɛ dugukolow bɛɛ bɛ dun dugubaw kɔnɔ donc nin ye sɛnɛ ye mun b'a to muso minnu bɛ duguba kɔnɔ minnu fana baara t'u la ala m'u garisɛgɛ kalan na ala m'u garisɛgɛ fɛn wɛrɛ u bɛ so kɔnɔ nin fana ye baara ye olu bolo mun b'a to u bɛ se ka baara kɛ so kɔnɔ u bɛ nakɔ sɛnɛ so kɔnɔ u bɛ feere kɛ ka sɔrɔ k'a la ani nakɔ sɛnɛna minnu fana b'i lawuli ka bɔ ka nakɔ sɛnɛyɔrɔw la ni i bɛ se nin fana na a b'a to a bɛ degun caman ta ka bɔ i kunna parce que nin k'a yira an bɛ se ka sɛnɛ kɛ fɛn bɛɛ kan dugukolo b'i bolo a t'i bolo en tout cas dugubaw kɔnɔ i bɛ se ka sɛnɛ k'a la donc i mago tɛ dugukoloba ka k'i bolo i mago tɛ dugukolo yɛrɛ ka k'i bolo fo n'i ka tabili bɛ sigi yɔrɔ min hali ni bili sanfɛla don i b'a sigi a ka tile sɔrɔ dɔrɔn lɛri 6 a banna fɛn fɛn bɛ sɛnɛ duguma a bɛ se ka sɛnɛ tabili ninnu sanfɛ donc nakɔla kɔnɔ kɛnɛ fɛnw bɛɛ bɛ sɔrɔ e fɛ a bɛɛ bɛ sɔrɔ ne fɛ san kalo 12 i b'a bɛɛ dafalen sɔrɔ yan donc i b'a feere tomati gɔyɔ foronto bani nanaye an b'a sɛnɛ ji kan an b'a sɛnɛ bɔgɔ kan donc dépense wɛrɛ t'a la sunugu bɔgɔ kelen de don i bɛ t'o de cɛ i bɛna kɛ bɔrɔ kesu kɔnɔ yiri fana a bɛ yiri kɔrɔ fɛn fɛn tubabu b'a fɔ ma récupération tout ça pour que halisa ka charge dɔgɔya dépense dɔgɔya mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ cogo min ala nana jɛgɛ mara in fana kɛ jɛgɛ mara in ji an b'o ji de kɛ ka nakɔ ninnu sɔn engrais kisɛ kelen tɛ kɛ an ka nakɔ la jɛgɛ in ji an b'o de kɛ ka nakɔ in sɔn o de y'a engrais donc i bɛ se k'a kari k'a dun hali ni m'a ko kɔlɔlɔ foyi t'a la engrais chimique foyi t'a kɔrɔ i bɛ se k'a den mana bɔ a bɛ se ka dɔgɔkun 2 3 kɛ a tɛ tiɲɛ a tɛ bɔ a cogo la donc o ye ale fana nafa ye bon an y'a conseillé fana n'i bɛ baki ta n'i ye jɛgɛ kesu jardin fana jardin kelen dilan kɛrɛfɛ i b'a sɔn n'a ji i b'a fɛnw feere i b'a mara kɛsu in bɛ ban yɔrɔ min kalo 6 in i bɛ mun feere o bɛ se ka i ka jɛgɛden sɔngɔ ni ka dumuni sɔngɔ d'i ma donc a bɛ dépense don ɲɔgɔn na ka fara i yɛrɛ b'a dun kan i b'a dun sago tigɛlɛ maintenant ne bɛ mun gɛlɛya fana an ka muso minnu bɛ extérieur la parce que conseil supérieur de la diaspora mɔgɔw sera ne fɛ yen o la u b'a fɛ vraiment ni u ka muso minnu bɛ tunga la n'an bɛ se k'u kalan nin na cogo min u kun y'a fɔ yɛrɛ ni bɛ se ka wuli ka taa u sɔrɔ hali Côte d'Ivoire jamanaw kan Niger Burkina an ka muso minnu bɛ yen vraiment an bɛ ka programme yɛrɛ k'o la sisan pour que u bɛ se ka taa kalan u kana sigilen kana to yen ou bien dɔw bɛ na n'u nana so u kana baara sɔrɔ u ɲɛ donc o bɛɛ b'a la donc o fana ne an b'o o programme kan an b'o baara kan tiɲɛna o fana ye hakilina ɲumanba ye ala ka a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya hali bi an y'a ye k'a fɔ ko ni yiri bonyana a bolofara bi caya i ye jɛgɛ mara i b'o kɔnɔna na nakɔ sɛnɛ yɔrɔ ne ko e bɛ baara wɛrɛ fɛnɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ wa bon n bɛ baara wɛrɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ parce que jɛgɛ baara in nana nin bɛɛ sɔrɔ yen jɛgɛ baara in de ye baara laban ye parce que an bɛ bayɛlɛmali kɛ n ka bayɛlɛmali yɛrɛ fanba bɛ jɛgɛ de kan parce que ne tun bɛ jɛgɛ de feere yanni ne ka don jɛgɛ baara in na ni jɛgɛ kɛnɛ feere a bɛ fɔ o ma pêche de jour jɛgɛ bɛ mɔ ne cɛ bɛ jɛgɛ mɔ yanfɛ la 8 heures a b'a bila mobili kɔnɔ ne b'a réception kɛ midi 13 heures o b'a sɔrɔ ne y'a fɔ client bɛɛ ye jɛgɛ bɛ na a bɛ fɔ o ma pêche du jour a bɛ bɔ ji la don ma a bɛ feere o don glace yɛrɛ tɛ k'a kan donc a kɛnɛ de bɛ na an b'a livrer à domicile mɔgɔw ma an ye jeunes former n b'a ko k'a jɛ k'a kɛ glace la u bɛ taa d'a ma donc an ye jɛgɛ baara in daminɛ yanni an ka nin kɛ mais jɛgɛ tiɲɛ kojugu mobili t'an bolo minɛn t'an bolo tiɲɛ ko cayalen de y'an bila an y'a yɛlɛmɛ k'a kɛ jɛgɛ mugu ye an ɲɛ b'o olu la tan voilà o de ye nin ye o de ye jɛgɛ mugu nin ye jɛgɛ mugu donc i m'a ye u b'a fɔ ma hydrochimiste an ka mɔgɔw b'a fɔ ko olu jɛgɛ a jalan parce que ni salen jalan bɔra ale de da ka gɛlɛn jɛgɛ bɛɛ ye donc an ye nin jɛgɛ mugu in dilan i b'a kɛ dumuni modèle bɛɛ la dumuni mɔlen wa dumuni mɔnen o dumuni jalan hali ni n'i y'a dayɛlɛ sisan an b'a mugan k'a ban kɔgɔ a bɛɛ ye an ka farafin fɛnw de ye aw yɛrɛ de y'a laja an yɛrɛ de y'a ja an y'a ja an b'a fɔ ma chaîne de valeur an y'a ja an ka muso dɔw bɛ dangan na Mopti région na ani Bosodaga olu b'a ja an b'a san olu bolo comme ça an bɛna a transformation tɔ kɛ yan k'a mugu bɔ k'an ka nakɔfɛnw k'a la k'a kɛ mana kɔnɔ i bɛ se k'a kɛ nan na i b'a kɛ kini biyɛn na i b'a kɛ
i b'a kɛ dumuni o dumuni hali b'a bila poche kɔnɔ n'i bɛ voyager mission na n'i ma se ka dumuni mun dun sisan nɔ i b'a fɔ i b'a dɔɔni ko la i b'a dɔɔni k'a la k'a dun. Madame Serebara kuru min k'i sɛnsɛn ka se cɛncɛn kan ko kubaw mana na ani kuba wɛrɛw bɛna ɲɔgɔn fɛ an y'a ye k'a fɔ kɔsadani in na aw bɔra lajɛrɛba dɔ la farafinna gun kan kɛrɛnkɛrɛnna Tunisie faaba kɔnɔna na i yɛrɛ jɔnjɔnba sɔrɔ Mali tɔgɔ la ne ko jɔnjɔn in mun de don i bɛ se ka mun de fɔ an la. Vraiment n bɛna a fɔ télé la bi siɲɛ fɔlɔ n'o tɛ a tun ka di n ye n ka se n ka minisiriw yɛrɛ ma n ye lettre ci u ma mais a tun ka di n ye n ka se u ma n ka sigilen n'u k'a fɔ da ni da fɔlɔ yanni u ka n'a mɛn télé la mais a kɛra wajibi ye n k'a fɔ bonya de don ne taara tɔn dɔ sigira yen nɔ n'a bɛ ko forum dɔ de kɛra Tunisie jamana kan farafinna cikɛlamuso ka forum farafinna cikɛlamuso u bɛɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen bon ne taara an ka tɔnba dɔ bɛ yan ko CNOP coordination des organisations paysannes olu ye ne bila ka taga Mali tɔgɔ la olu pas ye invitation d'a ma donc ala kɛ an taara yen nɔ tɔn kɔnɔna na forum in kɔnɔna na a yirala fo ka ni union ko ka tɔnba dɔ sigi Afrique kɔnɔ farafinna bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ mun na farafinna cikɛlamuso bɛɛ tɔgɔ la ko tɔnba kelen sigi a ma kɛ fɔlɔ donc ala y'a kɛ o de bɔra forum kɔnɔ n'o tɛ an bɛ taa don min o kun t'a kɔnɔ an t'a dɔn o b'a la yɛrɛ laɲiniw y'a to a fɔra ko ka kɛ a bɛnna sababa ma parce que hali Tunisie premier ministre yɛrɛ tun bɛ yen ministre bɛɛ tun bɛ yen ala y'a kɛ o y'a sigi bureau nana sigi a la bureau mɔgɔ 13 bɛ bureau in kɔnɔ jamana 12 parce que Tunisie yɛrɛ mun y'a idée sɔrɔ an ko aw ka ɲɛmɔgɔya d'olu ma pour que olu ka a sɛnsɛn fɔlɔ kɛ maintenant bɛn kɛra a kan ni président dira Tunisie ma u ka secrétaire général di madame Serebara ma donc ne yɛrɛ donc ne yɛrɛ garisɛgɛ kɛra secrétaire général poste ayiwa tɔn kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn secrétaire général ale de ye tɔn koloma ye a fali a baara donc o de la ne bɛ vraiment laɲini kɛ ka dugawu ɲini bɛɛ de fɛ Mali bɛɛ ka ne dɛmɛ parce que ne bɛ Mali tɔgɔ la ni maliden bɛɛ lajɛlen ka ko ye n tɛ madame Serebara Mali bɛɛ a togodala mɔgɔw a dugubakɔmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ ka tɔnba belebeleba mun bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma FENAFER Fédération des femmes rurales du Mali ne yɛrɛ o vice présidente ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni n b'a ɲini fɛ olu ka ne dɛmɛ nin baara in na pour que an bɛ se ka tɔgɔ t'a la parce que ni an togodala musow yɛrɛ de ka kunna wolo kɛnɛ ye k'a bonya sɛmɛ FENAFER la ka sɔrɔ k'a bonya sɛmɛ maliden bɛɛ lajɛlen welekan laban ani folikan laban jumɛn b'i bolo ne bɛ Stone fo usine Stone b'a fo parce que ɲɛ b'a la i kuma kelen kuma fila i b'u fo ka fɔ olu de ci wara in n b'u fo parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'i hakilila ta k'i bɛ an cikɛlamusow de bɔ kɛnɛ kan k'an ka baaraw bɔ kɛnɛ kan vraiment an b'i fo parce que c'est pour que ka dusu don ka o la donc an bɛ usine Stone fo a ka nin hakili ɲuman in na a ka dɔ fara a kan halisa n'a ye musow dénicher musow labɔ kɛnɛma a kana dan labɔ kɛnɛma dɛ a ka halisa a k'a miiri a bɛ se k'o musow fana accompagne cogo min n'o fana ka se ka tɔw accompagne awɔ donc ne b'u fo ni seri fila fo ne yɛrɛ ka dɔn n m'a fɔ seri fila nɔ t'ale mais a caman k'a la tabarikala walasa o bɛ dan siri bi jamukan in na min labɛnna usine Stone ka sebaaya kɔnɔna na an bɛ foli ani waleɲumandɔn foli ko ta ko ɲɛsin Sirifila Jabarani filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ni ce aw ka ɲɛmadali fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ